Ko ni degun tɛ fila ye, Bonikaw olu y'a yira k'a fɔ k'u sɛgɛlen don kosɛbɛ nin waati in na, sabula a bɛ waati bɔ u ka dugu datugulen don jadimaw fɛ, ko balo sɔrɔli bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye u bolo. Amadu Diko, ale ye Bonika ye min sera k'a yɛrɛ lasɔrɔ ni ka taa kunda Duwanzan kan, n'o ni Bonicɛ yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 90 la. A mɛnna sisan, baloko dɛsɛ de bɛ an ka dugu la. Wari, hali ni wari b'i bolo, i tɛ se ka foyi de san, c'est à dire nafa foyi de tɛ wari la an ka dugu kɔnɔ. Malo tɛ yen, ɲɔ tɛ yen, hali nɔnɔ tɛ yen, foyi tɛ yen. Donc population sɛgɛnna, population sɛgɛnna parce que balo de tɛ yen. Donc u sɛgɛnna, u bɛ fɛ ka bɔ Boni ka na Duwanza yan. Donc sira ni fana ma nɔgɔ. Minɔgɔ ye mɔgɔ caman faga, mɔgɔ caman sara minɔgɔ kama. Donc an fana, an tɛ se ka sigi ten n'an ma foyi kɛ, a man ɲi. Mɔgɔw sɛgɛnna, u bɛ ka déplacer dɔrɔn. Don o don, mɔgɔ caman de bɛ bɔ Boni ka déplacer. Boni bɛ ɲini ka vider. Bon, sisan Duwanza yan fana, depuis an nana yan fana, gɛlɛya de bɛ yen. Donc an ye an ka fɛn bɛɛ de bila ka na yan. Baara foyi tɛ yen, foyi de tɛ yen donc. Bonikaw olu y'a yira k'a fɔ k'u ka dugu kɔni bɛ jadimaw sago la a bɛ kalo caman bɔ bi. U ka taa ni ka segiw bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn, wa k'u ka boli fanba bɛ kɛ dogo la ani farati kɔnɔ. O kama, u ye welewele da an ka faamaw yɔrɔ. An ka mɔgɔw sɛgɛnnen don, ka solution dɔ ɲini ka balo ka bila ka taa an ka yɔrɔ la. Baloko dɛsɛ de bɛ yen vraiment. Jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲini ka solution dɔ ɲini ka jamana ka balo escorter ka taa an ka yɔrɔ la. ONG mɔgɔw fana, vraiment, an mɔgɔw b'u ka dɛmɛ na, u ka na an dɛmɛ. An sɛgɛnnen don Duwanza yan fana. Boni kuma kɔni tɛ, an bɛ ka boliboli kɛ pour que solution ka sɔrɔ. Fɛn mun ka d'an ye, Boni sira in yɛrɛ ka dayɛlɛ, RN16 bɛɛ ka dayɛlɛ, ka daminɛ Duwanza yan fo ka taa fo Gawo, parce que ni RN16 yɛrɛ ma fonctionner dɔrɔn, foyi tɛ se ka nɔgɔya. An ka nayili RN16 yɛrɛ ka débloquer, sira ni ka fonctionner ka taa, o de ka d'an ye. An k'a dɔn k'a fɔ Boni ale bɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ kalo caman bɔ bi. Bonika minnu sera ka fiɲɛ duru, olu caman y'u yɛrɛ sɔrɔ Duwanzan ani Mɔpti mara la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Banbara tɔgɔ la.